Iraki jamana kan dina ɲɛmɔgɔ dɔ kɔkɔrɔdonbagaw marifatigiw minnu ni kuruba lakanakɛlaw tun karila ɲɔgɔn na jamana faaba kɔnɔna na fɔlɔla ka bɔlɔn kɔnɔnaw labila o kɛra sababu ye ka sumaya bila politiki kɛlɛ gɛlɛnba la min kɛlen bɛ ka lamagaba kɛ u ka jamana kan an bɛ don min na i ko bi tile fila fitinɛbilen kɔfɛ mɔgɔ caman fagara min senfɛ dina ɲɛmɔgɔ muktada al-sard ye wele bila tarata don na a kɔkɔrɔdonbagaw ma k'u ka foroba cakɛda kinw labila ka da o welekan nin kan mɔgɔ caman seginna u kɔ iraki jamana armée fɛnɛ ye wele bila k'a fɔ ko couvre-feu minnu tun ye a danatigɛ k'a bila jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wulila kɛra jigiyaba ye fitinɛ sumayali kow la hali k'a sɔrɔ politiki bɛnbaliyaba in bɛ senna halisa Madagascar jamana kan polisi ye a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 11 fagara polisi yɛrɛ ka marifaci senfɛ wulikajɔkɛlaw kan o wulikajɔ ninnu ma sɔrɔla ka da kan k'a fɔ ko u tun bɛ laɲini de la ka cɛ 4 minɛlen polisi fɛ minnu ye fuge bɛ den min na ba faga ka ye fugeden yɛrɛ wele k'u ka taa n'a ye labɔ ka di u ma polisi ma sɔn o ma min na girinna polisi ye gazi ci u kan u ma se ka ɲɛ sɔrɔ u yɛrɛ kɛli la polisi sɔrɔla ka marifa ci u kan polisi ka ɲɛmɔgɔba ye laseli kɛ k'a fɔ ko ale ka lakanakɛlaw ye seko damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka nin waleya ninnu bali ko ga ko a y'u kɛɲɛ نكون أم لا نكون الثورة مستمرة أنا سنضربت إيدي